Sunkalo seli o kɔni bɛ k'i sɛnsɛn ka na dɔɔni dɔɔni. Ɲinan ta a kɔni bɛ ka labɛn cogo di Koro mara kɔnɔna na? An wulila ka se maa dɔw ma, u b'u ka seliw labɛn cogo fɔ an ye. Halimatu Sise, ale ye Gadumuse Koro, an y'ale sɔrɔ finikalanyɔrɔ la, an k'ale lamɛn. N nana ni ka fini ye, komi seli sera, n nana ni ka fini ye, ne ni n ka denmisɛnninw ka fini, a ka se ka kalan ka bɛn ni seli ye. N'Ala ka tiɲɛ na gɛlɛya bi, fo ne ye fini sɔrɔ, n ye bazɛn san, mais bazɛn da ka gɛlɛn dɛ. N bazɛn san, mɛtiri kelen bɛ 2000 20, n ye mɛtiri naani de san, 8000. Finikalannaw caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ka baarakɛminɛnw, u bɛ baara kɛ ni kuranw de ye, nka kurantigɛ laban min bɛ ka kɛ, a kɔni bɛ ka gɛlɛya lase u ma. Adama Wedarago, ale ye tayɛri ye Koro, an k'a lamɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la, sisan kɔni fini ka diya an bolo, mais kuranko gɛlɛya de b'an na. Ni kuran kɔni na, kuran bɛ sɔrɔ dɔrɔn, an ka baara bɛ nɔgɔya, mais sisan kuranko gɛlɛya de bɛ yen. Sɔɔni kuran bɛ tigɛ, sɔɔni kuran bɛ tigɛ. O la sa, sirakun barodaw yɔrɔ caman na, maa caman bɛ kule ni ɲinan gɛlɛyaw de ye. Mohamed Dama, ale ye gatigi dɔ ye Koro. Labɛn min bɛ yen nɔ, se labɛn ka gɛlɛn, n b'a f'i ɲɛna, sɛgɛn de b'an na, sɛgɛn de b'an na kɛ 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 kɛ. An yɛrɛ taara, an b'a kɛ cogo min na, denmisɛnninw yɛrɛ, ni Ala ma jɔn ka ɲinɛ, u tɛ sɔn ka, u tɛ fini don, foyi ti marcher. Lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye, maa caman y'u ka sigiyɔrɔ bila ka na sigi Koro lakana ɲinini na. Olu ka seliw, o bɛ ka laɲɛnamaya cogo di ɲina? An wulila ka se maa dɔw ma. Umu Ongoyiba, an y'ale sɔrɔ bɛlɛfuranyɔrɔ la, an k'ale lamɛn. Fɔlɔ, an kun bɛ dɛmɛ sɔrɔ dɔɔni. Sisan dɛmɛ nin bilala dɔɔni. Seli sera, u kun b'an dɛmɛ ni fini ninnu ani samara ani dɔɔni dɔɔni. Sisan den naani de bɛ ne bolo, baara wɛrɛ tɛ, an bɛ bɛlɛ de fura ka kɛ ka u ka musaka san. Kɛ a kɔni a man kɛnɛ, a bɛ pɛrɛ sisan, hali a tɛ kalo bɔ. O de kama ne donna bɛlɛ fura na ka n ka baara kɛ. Fanta Goro, ale fana y'a ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya kama, an k'ale fana lamɛn. Ne bɛ ka bɛlɛ fura k'a feere seli la, ka denmisɛnninw ka fini san k'u ladisɔndiya dɔɔni. Kɛlɛ kɛra, an bɔra an ka dugu la ka na yan nɔ, se foyi t'an ye. Jagokɛlaw, olu kɔni kɛmɛ ka taa minɛnw ta ka na ton sugu fiyɛ in kɔnɔna na, nka u caman ka fɔla, sanni o kɔni tɛ yen. Ami Jibila, ale ye jagokɛla ye Koro sugu fiyɛba in kɔnɔna na, an k'ale lamɛn. Seli fitini tɔw ti bɛrɛ, mais sanni ma daminɛ fɔlɔ dɛ. An bi mun dɔn, ni sunkalo donna, depuis sunkalo don don fɔlɔ, sanni bi kɛ dɔɔni dɔɔni. An bɛ se ka voyage fila kɛ sunkalo kɔnɔna na, mais ɲinan ta ni voyage kelen de an y'a kɛ. Sanni ti ka kɛ, marché tɛ yen fɔlɔ. Bakuruba fɔla, an bɛ se k'a fɔ ko ɲinan seli a kɔni bɛ ka na gɛlɛya de kan. Tijani Wedarago, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Koro.